Autant ka lajɛba tile filanan na Vilnius ni a kalo 18 ɲɔgɔn Irisi ka bingani daminɛna kɔfɛ. G7 n'o ye farajɛ setigi jɛkulu ye Amérique, Angleterre, Faransi, Canada, Allemagne jamana, Italie ani Japon ye fɛrɛ dɔ jira Ukraine lakanani kama. O ye ka dɛmɛ ka kɛlɛ ni Irisiya ka kɛlɛ ye min bɛ sen na sisan ani k'a bali ka Irisi jamana bali ka bingani nataw kɛ a sigiɲɔgɔn kan. O laseli ni min ye Moscou dimi Volodymyr Zelensky y'a jira ko sebaya don Ukraine jamana lakanani na. O kɔfɛ a ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔfɔ kosɛbɛ tarata don k'a sababu kɛ u ma waati bolodalen sigi sen kan walasa ka jamana don nin jɛkulu nin kɔnɔ. Ukraine ɲɛma y'a janto ka kow ɲɛnabɔ lajɛba ni laban don na. Tile bɛɛ kɔnɔ a ye barika dali cikanw caya dɛmɛbaga nunu na. Ukraine ye minnu sɔrɔ. Aw ni ce kosɛbɛ, aw ni ce Amérique jamanadenw bɛɛ. Wasablon aw bɛ an fɛ kabini nin kɛlɛ ni don fɔlɔ la. An bɛ u janto a la kosɛbɛ. A y'o daminɛ ɲɔgɔn ye kelen kelen na n'a toɲɔgɔn Amérique jamanatigi Joe Biden. Ukraine jamana ɲɛma fana ɲiningara Angleterre jamana lakanani ministri Ben Wallace ka kumakan n'o y'a jira k'a fɔ ko a ka jamana tɛ Amazon ye n'a bɛ marifaw di Ukraine ma k'a jira ko Kiev bɛ se ka waleɲuman dɔn caman jira. A y'a jaabi ko an ye waleɲuman jira Angleterre jamana ma tuma bɛɛ sani a k'a yɛrɛ ɲininka ni nisɔndiya ye ko Angleterre ministri tun b'a fɛ ka mun fɔ.